Bamanyare cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔ yɔrɔ ɲɛnama fara yɔrɔ sonnama ka aw minnu tulo b'an kana ni sangada in na an ka foli ani tanuni bɛ aw kelen bɛɛ lajɛlen ye k'a jira aw la k'a fɔ aw ma fili aw yɛrɛw fana ma ɲina aw sɔgɔlenba ka kunnafonidiso la Mandi la Bamakɔ arajo Manca FM an bɛ laseli kɛ ka bɔ Tizibu kilomɛtiri 9 la fiɲɛ sira ye 92.9 fiɲɛ tukura jɔjan fiɲɛ su min ye sibiliɲɔgɔnw fɛ dugu mana jɛ ka ban min ye sɔgɔnafintɛgɛ kaɲɛ 10 ye i b'a ye k'a fɔ min ye dɔgɔkun kunnafoni gafew kɔnɔ ko o kana bɛ sigi nka bi min kɔni ye énergie ye ale kun y'a ɲɛ kɔmi min ye wulikajɔw ye a bɛɛ lajɛlen dafara sisan fulaw den Jawoyi Jalo fulakɛ misitigi fulakɛ nɔnɔtigi ale bɛ choix kɔlɛ la maa kana ɲɛkɔrɔma tigɛ maa kana ɲɛkɔrɔma tigɛ maa kana sɔsɔ n'o kɛra an bɛ teliya n'o y'i bɔ a la min ye diɲɛ dɔnniya kuraw ka se ka jaw ta k'a banba ka a yɛrɛkɛ olu sanfɛ ka se k'a cari cogo min na o bɛ maa min bolo Fatumata Tapeli kumaso kɔnɔ ka sɛbɛnw kalan tubabukan na k'u nanu ye bamanankan na o yɛlɛmali baara o bɛ anw yɛrɛw bolo Abdou Touré ne ka taa se min ye Madi Bɔkɔrɔba Konate MBK Baro Fa Gafu cɛ nin bɛɛ ye kelen ye ayi a bɛ taa a ma baw a ma ba dɛ an ka taa nam ayi dɔ kɛra sa o dɔ kɛra ayiwa a kana sabati hali dimɔgɔ kana se ka pan an kunna o bɛ bayo mukuru bolo min ye kunnafoni di sɛbɛnw ye a bɔlen bɛ ka caya u bɛ kuma fɛn minnu kan adamadenya kuma sɔrɔ kuma min ye farikolo ɲɛnajɛ ka taa se y'i ɲininka an bɛ cɛmancɛ fanga min kɔnɔ o taabolo an dɛmɛbagaw cɛ bɛ cogo min na a bɛ tali kɛ nin bɛɛ lajɛlen de kan min ye sɛbɛnfuraw ye u bɔlen bɛ cogo min na anw fana labɛnnen bɛ o cogo kelen na walasa k'a lagali Madi Bɔkɔrɔba Konate ko cogo di siga t'a la karamɔgɔ Abudu Ture an bɛ kanuba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan olu minnu bɛ caya sanga na ka waati sibiri min ye nin jamukan ye ka se ka lamɛn cogo min na karamɔgɔ Abudu Ture min ye kunnafoniyaw y'u sɛbɛkɔrɔ ka ca ayiwa i bɛ se ka i bolo don bala kɔnɔ min ye Madi Bɔkɔrɔba Konate MBK n bɛ n tɛgɛ don i bɔ ni sɛbɛn min ye an k'o de ma ko l'indicateur de renouveau ko hali bi min ye an ka jamana faamaw ye ko min ye fanga ɲɛmaa ye ni o ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga k'a ka kɛnɛya ko bɛ da jumɛn na dɛ ko maaw ka u sɔnni d'a kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ kibaruyaw tun bɛ k'a fɔ maa caman tun bɛ k'i hakili la fɔ a la dɔw yɛrɛ tun ko ko a man kɛnɛ nka min kɔni ye a baara kɛɲɔgɔnw ye ani min ye maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye a masɔnnamaw ye olu kɔni ye kunnafoni di k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ka taa sɛgɛnlabɔ ko o de wajibiyala kan a yɛrɛ damana dɔgɔtɔrɔ fɛ min bɛ yen nɔ n'u b'a ka kɛnɛya ko jateminɛ Madi Bɔkɔrɔba Konate fasirikɛ b'a ko fɛn min ye wulikajɔ ye a kɛla ka mɔmɔli kɛ mun ɲɛfɔla a masɔnnamaw fɛ a baarakɛɲɔgɔnw fɛ o de ye kalo 14 transition baara a y'o kɛ min ye sɛgɛnlafiɲɛbɔ ye o ma ye baara in na min kɔni ye si ye o fana bi hakɛ dɔ la bi o min kɔni ye adamaden ye i farikolo tɛ nɛgɛkuru wɛrɛ ye min ye sɛgɛnlabɔ ye o ye wajibi ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko a na kɛ k'a fɔ a tɔgɔla dɔgɔtɔrɔ de ko k'a ka taa tile 14 tile 15 bɔɲɔngo o fara min ye ka taa a fari jagabɔ min ye wulikajɔ ye o kɛla nka min ye dɔgɔkun kelen tɛmɛnen kɔ kunnafoni wɛrɛw olu bɛ ka ye sabula min nɔrɔbila ko ye o yela ko la min ye colonel Ablaye Mayiga minisiri min bɛ ka se ka mara segin so ka se ka min ye fanga ye ka mara cɛbɔ kosɛbɛ ale ka baara ɲɛsinen bɛ o ma nka wulikajɔ fana o nana ye k'a fɔ mun kɔni ye ko in ye bisibasa dɔɔni b'a la sabula ni sariya senw ta k'a lajɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi a b'i n'a fɔ min kɔni ye colonel Sadio Kamara ale de ye min ye gouvernement ni premier ministre bolo ale de u ka dangan ye o kɔrɔ ye di ni premier ministre ni ale sɛgɛnna n'a tigɛ bɔla baara la walima n'a ye gɛlɛya wɛrɛ sɔrɔ maa min kan ka nɔrɔ bila o de ye colonel Sadio Kamara ye nka a nana ye joona joona k'a fɔ min kɔni ye sɛbɛnfura ye o nana bɔ ka bi kari tɛmɛnen surɔnɛgɛ kaɲɛ 20 waatiw la an ka kunnafonidisoba sanfɛ ni o ye Radio Mali téléso ye ORTM a yirala k'a fɔ min ye colonel Ablaye Mayiga ye ko ale sugandila k'a kɛ min ye Choguel nɔrɔbilaba ye sanni Choguel ka segin ka na a ka bɔ min ye a ka
farlafiɲɛ ka bɔ o waatiw la ni kuma fɔ min kɔni ye jamanaden ye maaw kɔni kamana gana sabula n'i y'a ta k'a lajɛ ko in nana cogo min na kunnafoni caman tɛ ka di a ko siratigɛ la a ko bɛ cogo di Choguel nana wa ɲininkali tɔ min bɛ yen nɔ dɔgɔkun kelen sɔrɔlen kɔfɛ maa min bilala a nɔ na a na kɛ k'a fɔ o fana na baara ninnu minɛ ka dɔɔnin kɛ camancɛ fanga don kow ka ca wa u ka teli ko caman bɛ yen nɔ o ti ɲɛ a la a na kɛ k'a fɔ n'o fɛɛrɛw talen bɛ nin kama nka maaw kɔni bɛ k'u yɛrɛ ɲininka fɛn caman na nin ko ye sɛbɛn min bɛ n'an y'a sama ka bɔ l'indicateur de renouveau kɔnɔ maa min y'a sɛbɛn o de ye DKS DKS an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn l'indicateur de renouveau fasirijɛkulu bɛɛ lajɛlen karamɔgɔ Abudu Ture an b'o fɔ k'u waleɲuman dɔn ne bɛ n tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ni u b'a wele ko Nouvelle Horizon ale kumanen don dɛ min kɔni ye Faranjala fanga ɲɛmaa Colonel Assimi Goïta a ye danaya ta ka dali min kɛ min ye Colonel Ablaye Maïga ka yaasa min ye ale bɛ se ka kɛ min ye Premier ministre nɔnabila ye sɔnni a ka segin ka n'a ka baaraw la karamɔgɔ Abudu Ture k'a yira k'a fɔ sa baara in kɔni a taara taa cogo min kɔni na ko maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ min ye sariya dɔw kɔni ye k'olu kɔni sɔsɔra dɛ i n'a fɔ i yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min na o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ min kɔni ye a bɛ ye k'a fɔ sa Premier ministre ni o ye ministre ɲɛmaa ye a kan ka kɛ kɛcogo min yɛrɛ la sariya kɔnɔ ministre ɲɛmaa ni ale kɔni b'a la a ka ministre ɲɛmaaya baaraw la maa fɔlɔ min kan ka nɔna bila ayiwa o ye ministre min ka baara bɛnnen bɛ lakanako ma ayiwa ni o ye Colonel Sadio Kamara ye bi Sadio Kamara ni o fɛnɛ b'a la ayiwa ministre min fɛnɛ ka baara bɛnnen bɛ min ye kiiriko sabatili ma ayiwa ni o bɛ Mamadu Kasunge bolo a ko kan ka kɛ a ye ko nka ni o fɛnɛ bali la sa min ye ministre Ikasa Maïga ni ale yɛrɛ ye décentralisation ye ayiwa avec des institutions ayiwa ko o fɛnɛ kan ka bila a nɔ na ko min ye jɔyɔrɔ naani n'a ye sa maa naani n'a min yɛrɛ bi ni o kan ka ministre ɲɛmaa jɔyɔrɔ fa n'a balila a ka baaraw kɔni na ayiwa ko o kɔni ye min ye Colonel Ablaye Maïga ye ni ale ka ministre so ye mara cɛbɔli ye ko nka min ma se ka faamuya sa mun de la maa min ye sariya yɛrɛ kɔnɔ ministre naani n'a min n'a kan ka kɛ ministre ɲɛmaa ye ni ministre saba bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la ko mun na min ye Colonel Assimi Goïta a ye danaya ta ka da o kan ko baara kɔni k'i b'a ye k'a fɔ sa sariya min yɛrɛ bɛ kɔni ko sariya kɔni k'a sɛbɛkɔrɔ sɔsɔra ko nka maa b'i yɛrɛ ɲininka mun de la Colonel Sadio Kamara ayiwa danaya ma da ale ka yaasa min ye a bɛ se ka kɛ ministre ɲɛmaa ye cogo di ko yɛlɛma ninnu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sigikafɔ de kɛra wa walima u yɛrɛ de y'a ye k'a fɔ min ye u finitɛgɛlakaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'a ye k'a fɔ min ye Colonel Ablaye Maïga ye min kɔni ye nanzara ka cɛɲi ayiwa o bɛɛ ne don a da tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye kunnafoni yɛrɛ dicogo ɲuman ye Colonel Ablaye Maïga k'a b'o dɔn fɔ ka o dɔnna kari wa n'o fɛnɛ tɛmɛna ka bɔ yen sa tiɲɛjala kɔni k'o fɔ Faransi ye min kɔni ye k'o fɔ Faransi kanubaw ye k'o fɔ Faransi dɛmɛbaw kɔni ye k'a bɛ ye k'a fɔ o kuma cɛɲi kɔni ko o sɛbɛkɔrɔ bɛɛ de don Colonel Ablaye Maïga kɔni da kɔnɔ dɛ ko maa kɔni bɛ i yɛrɛ ɲininka ko yɛlɛma nin bɛɛ danaya de kɛra sababu ye Colonel Assimi Goïta n'a ye danaya ta ka da min ye Colonel Ablaye Maïga kan ko ɲininkali tɔmi kɔni mɛ nin yɔrɔ kɔni na dɛ ko ɲɔgɔn dɛ sariya yɛrɛ taabolo kɔni na sa i n'a fɔ chef de la transition ayiwa ale bɛ k'a boloda cogo min kɔni na ko cogo si min ye Colonel Ablaye Maïga ye k'o kun tɛna bila min ye ministre ɲɛmaaya jɔyɔrɔ la fɔlɔ sɔnni ka min ye ministre ɲɛmaa Choguel Kokala Maïga ale kɔni sɛgi a yɛrɛma hakilila jiginna k'a bi se min ye juwakun kelen ɲɔgɔnna ma min ye Choguel Kokala Maïga ye ko ale kɔni balilen don a ka ministre ɲɛmaaya baaraw la min ye a yɛrɛ ka ministre so maaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ min ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Maïga ye k'a kɔni daan bɛ sɛgɛnna fiɲɛ bɔ i n'a fɔ yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ko maa caman kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ Choguel Kokala Maïga k'a fariganen don ko nka min yɛrɛ bɛ ka maliden yɛrɛ tɔɔrɔ sa min ye Mali ministre ɲɛmaa ye n'a farigana ko adamaden de don bɛɛ lajɛlen bi se ka bana n'o y'a sɔrɔ banaden bɛ a la
aka ka min ye Faranjala fanga ɲɛmɔgɔw ye u ka wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka kunnafoni jɛlen kɔni di malidenw ma ko ɲɔgɔn de n'u ma kunnafoni jɛlen kɔni di malidenw ma bɛɛ lajɛlen bɛ ka hakilila fɔ dɔw bɛ ka ɲuman fɔ Choguel ka banako la wa ko dɔw yɛrɛw tɛ ka ɲuman fɔ o la k'u ka fɛɛrɛ ne dabali kɛ sa ka se ka bɔ min ye kunnafoni jɛlen ye k'a di malidenw ma Choguel ko la ka sababuya kɛ min ye adamaden fɛn o fɛn ne bi fiɲɛ sama k'a bila ko i kɔni bɛ se ka bana ka sababuya kɛ bana bɛɛ kɛnɛya bɛɛ ne batiri kɔni sɛbɛnna min ye Awa Shaibu Tarawele fɛ a sabana ka bɔ min ye Nouvelle Horizon kɔnɔ karamɔgɔ Abudu Ture min ye Mamadi Bɔgɔrɔba Konate n'i y'a mɛn kuma fɔyɔrɔ la k'a fɔ ne ta ma fɔ tan se ka foyi t'a la i ye dɔ fɔ mais n tigɛ kɛra ka don balan kɔnɔ n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye an ko ma ko Soir de Bamako wula min ye sɛbɛn b'a ye o de ye Isufu Konate ye ko san 2 kɔni o danna an gosila min ye cɛmancɛ fanga u ye san 2 sɔrɔ Elhaji Ibrahim Bokar Keita ne bɛnkɛ k'a ka fanga binnen k'o fana ye san 2 sɔrɔ hakililajigila min ye fintigilakaw ye olu ye wulikajɔba kɛ wulikajɔ min bɛ yen n'a kɛla min ye M5 RFP ani a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɔfɛ walasa fɛn min kɔni ye ko minnu bɛ ka kɛ a waati a donni kama k'a jira k'a fɔ nin ko ninnu a bi man ɲi a sini man ɲi k'o nana kɛ sababu ye min ye sɔrɔsilakaw ye olu yɛrɛw nana wulikajɔ kɛ ka kɛ ni utikalo tile 18 ye san 2020 fɛn min kɔni ye fangajaso ye o kɛla Ibrahim Bokar Keita la Kati tɛ se ka Bamakɔ lasiran bilen min ye katikaw ye Bamakɔ la yɛrɛ a donni kama min ye Colonel Ashimi Goïta a n'a a jɛw Colonel cɛ 5 ka bila kɛlɛkɛ tɔw ɲɛma min kɔni ye cɛmancɛ fanga n b'a fɔ olu minnu bɛ a la bi olu kɔni ye kabako lama min ye u ye wulikajɔ kɛ Sɛbɛnnikɔrɔ i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye jamanakuntigi u t'olu tɛgɛ da ka ŋɛn Kati o mun ni Bamakɔ cɛ ye kilo 15 dama ye min ye jamana ɲɛmaayaso bɛɛ lajɛlen kɔni jamana Kati sabula fɛn min ye président Ibrahim Bokar Keita u bɛ taa ale nɔfɛ waati min kama o waati kelen y'a sɔrɔ fɛn min ye a ka premier ministre a waati la ni o ye Dr Boubou Cissé ani o tun bɛ ɲɔgɔn fɛ u kɔni ye ni cɛ 2 u ye ninnu dɛnɛdɛ ka na ni u ye Kati wulikajɔ ni taa ni ka seginw bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ olu kɔni nana bila bɛɛ tali ka ci la nka min kɔni ye gɛlɛya ye hali bi wulikajɔ kun kɛla kun min na ɲinan ye a san 2 ye o gɛlɛya ɲɛnabɔla wa ɲininkali tɔ min bɛ yen sabula n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye wulikajɔ kɛbaaw ye olu kɔni bɛ ka u yɛrɛ ɲininka nin baara san 2 baara kɔfɛ min ye fintigilakaw ye fɛn caman bɛ yen nɔ jamana kɔnɔ maaw bɛ ka kule ni o ye k'a fɔ ko o ɲɛna o ni a taasiraw don sabula n'i ye jamanaden ɲininka bi Mali n'i ye an ka jamana lajɛ san 2 tɛmɛnen ani bi jumɛn ye danfara ye maaw b'a fɔ k'a fɔ min kɔni ye kanako ye o kɛla sababa ye kanako kɛla sababa ye o fana i b'a ye k'a fɔ o fana ye tɔka jɛ ye dɔɔni sabula n'i ye jamana sɔrɔ ta k'a lajɛ sɔrɔ bakuruba ni kɛmɛ sara don i b'a ye k'a fɔ 25 min ye o kɔni bɛ don min ye lakana siraw kan minisiriso tɔn minnu bɛ yen caman bɔla olu ka wari dondaw la wari bɛ don da minnu fɛ a n'a bɛ don fɛn minnu na k'a bɔ o la min ye kana sira ye k'a fara o kan o ti baasi ye nka kana bɛ sabati ni wulikajɔ ni fɛɛrɛ minnu ye i b'a ye k'a fɔ o fana n'a a damana ko don an bɛ don min na i n'a fɔ bi kabini don min na comité national du salut pour le salut du peuple ni o ye CNSP a donni kama Colonel Ashimi Goïta ani a jɛw i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ye baara nun don baara ye nun donnen ni sisan cɛ min ye politiki sira ye ani diɲɛ jamanabaw ni ɲɔgɔn cɛ da duguni bɛ cogo di an ka jamana ka kɔnɔna na san 2 in kɔnɔna na o bi sɛbɛkɔrɔ ka gɛlɛn sabula n'i y'a ta k'a lajɛ waati laban in na i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye bamanciw ye u kun ye gɛlɛnkɛ da min ye jamana kɔnɔna janko mun bɛ tali kɛ marabolo minnu bɛ gun Segu ani Mopti la ka yɛlɛ ka taa kɔrɔn fɛ i b'a ye o kɛra sababu ye fɛn min kɔni ye sɛnɛ ye o dɛsɛra ka kɛ kosɛbɛ min kɔni ye gɛlɛya ye o fana nana ka na i nun bɔ n'o fana y'i bɔ a la min ye gɛlɛyɔrɔw ye olu bɛ tali kɛ sigidaw ni ɲɔgɔn cɛ bi na i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye gatigikɛ poche kɔnɔna ye o sɛbɛn fɛgɛya la k'a sɔrɔ da duguni fɛnw kɔni olu fana sɔngɔ yɛlɛla i b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaaw bɛ wulikajɔ minnu kɛ u bɛ ɲinini minnu kɛ laɲini minnu kɛ maaw fɛ k'a fɔ an ka nin fɛn in sɔngɔ bila nin hakɛ la an ka nin fɛn in sɔngɔ kɛ nin hakɛ ye k'i b'a ye k'a fɔ u b'a yɛlɛ bɛ kɛ majɛ ye sabula ni min bilala yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ fɛn min kɔni ye maaw ye u bɛ ka u yɛrɛ sago kɛ tuma dɔw la i b'a sɔrɔ jamana den dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ sanni ni feere
feerew kɛ o ti minɛnw sɔrɔ sɔngɔ min na n'aw ko k'u k'a feere o la o fana damana majɛ ye ni san damadama kɔnɔna na san 2 bɔɲɔgɔnko in kɔnɔ min ye jamanadenw ye cɛman fara musoman kan bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ kelen ye cogo min na ka kunkilenna kelen ɲini an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ jamana sigi ka ja min ye jamanadenw ye an ka se ka bɛn ko i b'a ye k'a fɔ o ko kɔni hali bi ko o kɔni a ma dafa kosɛbɛ wulikajɔ tɔ a bɛ kɔ an ka wulikajɔ in an ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka a banba walasa fɛn min kɔni ye an ka jamana ye an bi fɛn min ɲini a la dɛ o ka se ka dafa min ye semasi ni o ye Mamu Diko alimami ale ka tɔn jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ a kanuba olu ko fɔ o ɲɛmaaba ni o ye coordinateur ni o ye Isufu Daba Jawara ye Isufu Daba Jawara ale y'a jira k'a fɔ olu kɔni bi camancɛ fanga dɛmɛ u bi a ka hakililaw kɔ nka n'o y'a sɔrɔ jamana ko de don n'o y'a sɔrɔ bolo wɛrɛ don o fana dabila kuma wɛrɛ nin kun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ yen n'an y'a sama ka bɔ ni ɲininka nouvelle n k'a fɔ Soir de Bamako kɔnɔ maa min y'a sɛbɛn o de ye Isufu Konate Yusuf Konate an b'a fɔ Soir de Bamako fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen karamɔgɔ Abudu Ture an b'o fɔ k'o waleɲuman dɔn ne bɛ n tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ni u b'a wele ko le combat ale kumanen don dɛ min ye karamɔgɔ Abudu Ture i bɛnkɛ ni o ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye ale ka fanga kɔni bɛ ni kɔni min ye Asafla kɔni o dafara jɔyi ka sababuya kɛ min ye utukalo tile 18 san 2020 utukalo tile 18 san 2022 ko o ye Asafla dafali jɔyi o de siratigɛ la sa min ye politiki tɔn dɔ faralen don ɲɔgɔn kan ni u b'a wele ko cadre d'échange maaw olu kɔni na sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga kɔni bɛ na ka sababuya kɔni kɛ min ye M5RFP maaw ale ni jɛrɛjɛkulu caman o farala ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya caman min ni o bɛ tali kɛ lakanako la n'o bɛ tali kɛ kalanko la n'o bɛ tali kɛ dunkafa la min kɔni ye wulikajɔw caman kɔni bonyana min kɛra sababu ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga kɔni o bɛ na o bɛ ne kɔfɛ cadre d'échange maaw u y'a yira k'a fɔ sa hakilila jiginna min ye cadre d'échange yɛrɛ ale ye politiki tɔn caman de faralen ɲɔgɔn kan a politiki tɔn na sa u bɛ tali kɛ RPM la ka taa yɛlɛma la o n'a ɲɔgɔnko caman olu bɛɛ lajɛlen kɔni warala ɲɔgɔn kan min ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ ka kɛɲɛ ni min ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga bɛnnen san 2 ayiwa o waatiw kɔni ye sa karamɔgɔ Abudu Ture u y'a yira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɔni kɛ san 2 i bɛ ka ale ka fanga kɔni bɛ na olu yɔrɔw kɔni bolo sa min kɔni ko tɔ ye a tɔ de bɛ ka nɔɔni ka taa fɛ diɲɛ don o don ko n'i ye jateminɛ kɔni kɛ lakanako kan Mali ale yɔrɔ caman kɔni mɛ waati min Elhaji Ibrahim Boubacar Keita tun bɛ fanga la a k'a yira k'a fɔ min ye jatigɛwalikɛbaw u kuma se dugu caman na nka a yira k'a fɔ sanfɛla in kɔni kɔnɔ k'u kɔni sera min ye o dugu caman kɔni na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sa k'a bɛ ye k'a fɔ min ye sɛnɛ ye o kɛli kɛmɛ gɛlɛyaba ye sɛnɛkɛlaw fana ka sɛnɛkɛminɛw n'o bɛ tali kɛ angɛrɛ n'a ɲɔgɔnko caman k'o si tɛ ka ɲɛ sɔrɔ ni o tɛmɛna ka bɔ yen sa karamɔgɔ Abudu Ture k'i b'a ye k'a fɔ dugu caman de bɛ yen min ye jadisuw kɔni ye sa k'olu kɔni d'a mɛn u ka sariya kɔni diyagoya sigi u ka Mali kɔnɔ wa k'o de bɛ Mali yɔrɔ caman kɔni na dɛ wa ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ a kalama Mali kɔnɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen karamɔgɔ Abudu Ture k'i b'a ye k'a fɔ sa n'i ye Mali ni jamana wɛrɛw ka kɔɲɔw ta k'a jateminɛ k'i b'a ye k'a fɔ Mali ko a bɛ gɛlɛya fɛnɛ kɔnɔ min ye Mali ale ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ka sababuya kɛ min ye diplomasi ye sa ko gɛlɛyaba bɛ o la ka sababuya kɛ min ye kuma girimanw kɔni bɛ bɔ an ka ɲɛmaaw da sanga n'a ka waati olu kɔni bolo kuma ninnu fɔlen a tɛ kɛ baasi ye nka kuma ale ni waleyaw olu ka taa ni ɲɔgɔn ye ka sababuya kɛ maliden min ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya a bɛ a bolo min ye kabini san 1960 nka k'a ye k'a fɔ an ka kɛ an yɛrɛ ye k'a ka di maliden bɛɛ lajɛlen ye ko nka fari min dalen don ayiwa ko a ye mɛn k'a fɔ sa a n'a mɛ ni gɛlɛya caman ye maliden kan karamɔgɔ Abudu Ture n'i ye da dumuniw lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga waati n'i ye a ɲɔkilo
kilo hakɛ jate ka na lajɛ bi k'i b'a ye k'a fɔ i bɛ ka waati ko nɔgɔyaba tun bɛ o la ka tɛmɛ nin waati in kan ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen n'i ye malo ta n'i ye sukaro ta n'i ye nɔnɔ ta k'i b'a ye k'a fɔ i bɛ ka fanga waati olu bɛɛ lajɛlen kɔni kun sɔngɔ kun ka di ka nya feri ka yɛlɛ ni sɔngɔ sanfɛ i fana bɛ se ka min ye kunnafoni lase ni maa ninnu ma ɲangili min kan ka ta k'a tigi sɛgɛrɛ dɛ o ɲangili bɛ ta n'i y'a ta k'a lajɛ min ye nin conseil national des prix ye nin baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ walasa fɛn min ye jamanadenw ye u ka se ka don sɔngɔda fɛ janko sɔngɔ min bɛ tali kɛ sanni ni feere daduguniw olu ka se ka kɛ fɛn ye fɛn min bɛ se ka bɛn jamanadenw yɛrɛ jufɔda ma a bɛ tali kɛ jɔn na a bɛ tali kɛ jurabaw la sɔrɔmusobaw ka taa se an ka jamana ministériso min bɛ jago ko kunna olu ka bolofara min bɛ yen n'o bɛ sɔngɔ ko kunna n'o fana bɔla yen u bɛ minnu wele k'a fɔ ko association des consommateurs olu fana ka maa bɛ k'a la u bɛ bɛn a la de nin fɛn in sɔngɔ a kana tɛmɛ nin kan nin fɛn sɔngɔ a kana tɛmɛ nin kan ni bɛnkɛla o la hakililaw bɛ fara ɲɔgɔn kan walasa fɛn min kɔni ye jamanadenw ye u bɛ se ka fɛnw sɔrɔ nɔgɔya la wulikajɔ caman kɔni kun kɛla minisiri min bɛ yen nɔ ni o ye Mohamed Ould Mohamed i b'a k'a fɔ u ka wulikajɔ fɔlɔ minnu kɛla i b'a k'a fɔ majɛ tun bɛ baara in na sabula min ye sɔrɔmusobaw ye minnu ye jurabaw ye minnu bɛ na ni sukaro ye ka bɔ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ i b'a sɔrɔ sɔngɔ min bɛ fɔ olu ɲɛna n'u u ye a feere ni u m'a feere o sɔngɔ na butigitigi mun bɛ yen n'o bɛ e ka kare kun na n'o bɛ ne ka kare kɔnɔ o fana tɛ se k'a san k'a feere o sɔngɔ na sabula n'a feerela butigitigi ma wari min na ale fana bɛ tɔnɔ ni ɲini a la sabula a bɛ butigi sara a bɛ bɔ n'a ye min ye sugu la ka na n'a ye a ka yɔrɔ la a bɛ transport sara ale fana bɛ musaka ni ɲini a la ale fana ka se ka balo yɔrɔ caman fana na bututigiw ye fɛɛrɛ min sɔrɔ u y'a nɔgɔya u yɛrɛ ma dɔw kun ko k'u k'a feereli yɛrɛ dabila a dɔw ko ayi k'o t'a tiɲɛ commune 4 kɔnɔna na ne bɛ tile yen di lundi au vendredi olu y'a décidé u tɛ kulo feere u tɛ demi feere mugana a bɛ daminɛ o de la kulo de ti 130 ya n'an ma kulo feere dun tiɲɛ yɛrɛ la an m'an ta mugan feere donc olu bɛ k'u ta feere ni jago mugana u bɛ mugana feere ni bɔgɔrɔ mago bɛ mugana na tapili bayo ni turu mago bɛ mugana na mugana maliyaka ko buta ni ko i b'a a to yen jago bɛ taa teni sukaro san ni ko sukaro tɛ suba ko k'a bɛ taa teni sukaro san fan wɛrɛ fɛ i tɛ feere ka sukaro fɛ nka kulo tɛ feere Allahu akbar o bɛ senna halisa Allahu akbar nin kun ye sɛbɛn min bɛ n'an y'a sama ka bɔ n ka fɔ sɔrɔdi Bamakɔ kɔnɔna na maa min y'a sɛbɛn o de ye Laya Jara ye a ye kunnafoni bɛɛ lajɛlen sɔrɔ minisiriso bolo min ka baara bɛnnen bɛ jagoko ani usine ko ma sɔrɔdi Bamakɔ fatirijɛkulu bɛɛ lajɛlen an b'o fɔ karamɔgɔ Abudu Ture k'i fo halisa ne bɛ n dɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ni o b'a wele ko l'indicateur de renouveau l'indicateur de renouveau karamɔgɔ Abudu Ture ale kumanen don halisa ko an ka ji da a sɛnɛ ka dɛ min ye sukaro ko in ye sa karamɔgɔ Abudu Ture min ye sukaro ko in ye a kun yira k'a fɔ waati tɛmɛnenw na sukaro ni dugusajɛ sukaro kilo a tun bɛ ka feere yɔrɔ dɔw la 160 sukaro a kilo tun bɛ ka feere yɔrɔ dɔw la 170 o kɔni kɛlen sa maliden kɔni sɛbɛ kɔrɔ tɔɔrɔ la u y'a yira k'a fɔ o tuma Mali yɛrɛ sago kɛ jamana don wa ni min ye min ja don min na o bɛ wuli k'o kɛ sɔngɔ min ye maa min ja don min na ni dugu jɛra o b'o fara ka feerefɛn sɔngɔ kan wa ko yɛlɛma tigi tɛ jamana na wa o kumaw kɔni jalen sa min ye faranjala fanga ɲɛmɔgɔw ye u ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ min ye conseil des ministres balalen dɔ u y'o kɔni kɛ min ye sukaro ko ninnu kan o kɔni sigilen sa a yira k'a fɔ sa min ye o nɔgɔnin fɛ faranjala fanga ɲɛmɔgɔw conseil des ministres kɛnɛ kan u bɛɛ n'a kan k'a fɔ sukaro min ni o bɛ bɔ an yɛrɛw fɛ yan ko o ka feere min ye dɔrɔmɛ 100 ɔ sukaro min sa n'o bɛ bɔ jamana wɛrɛ la ka na o ma caya cogo cogo ko kana tɛmɛ 120 kan karamɔgɔ Abudu Ture nin kɔni kɛlen sa a diyara maliden ye ka sababuya kɔni kɛ min ye faranjala fanga ɲɛmɔgɔw ye u y'u jɔ jimɛfɔla jɔyɔrɔ la nka nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛlen sa karamɔgɔ Abudu Ture a nana ye k'a fɔ ko majɛba bɛ a la min ye jagokɛlaw ye i n'a fɔ i yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min na yɔrɔ bɛ yɔrɔ la olu yɛrɛw ban pelengete min ye sukaro feereli ma o kɔni kɛlen sa an ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ jagokow kɔni ma ale ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ min ye sɔrɔmusobaw ye a n'u sigira ka kuma ɔ sigi ka kuma in kɔni kɔnɔ a y'u ɲininka k'a fɔ gwɛlɛya jumɛn yɛrɛ bɛ sukaroko la dɛ min ye sukaro julabaw ye sa olu kɔni y'a yira k'a fɔ sukaro ale yɛrɛ bɛ taa yɔrɔ min kɔni na sa ko siga kɔni t'a la min ye sukaro ye a gwɛlɛya mɛ o yɔrɔ la ɔ n'olu kɔni ye min ye u ka nasaraw kɔni
mela jele boala ka yira ka fo ko lu ko ni suguru ko ni vere kemene muga kwa dola olu ko ni ndibo ala o ko ni ko ni nye o lajasa mi ngoni nye uni ministry ko ni nye sika foke sika fo ko ni ngono u bena minga o ye de suguru kulu aka fere kemeni bisaba kemeni bisaba o ba yira ka fosa minyi dorome tanyi ale de faralaka o la kwati be mali fajife suguru ka fere kemeni biworo lable aka fere songola songomi na be kemeni bisaba ale sanfe o de siratige la sa minyi anga ministry minga bara beneme jago ko ko ne mo ya yira ka fo ka ba nyini jago kela bilibili bana manga bele jelefe minyi ni zongo ngoni u ka se ka labatu cogo min na ka sababu kɛ ko olu yɛrɛ ye wuli ka jɔ caman kɛ yaasa suguro a bɛ se ka feere min ye 130 la Mali ale siriki 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ne basiri kɔni sɛbɛnna OD kɔni fɛ a samana ka bɔ l'indicateur de renouveau kɔnɔ min ye OD an b'a fo l'indicateur de renouveau fasijɛkulu an b'u bɛɛ lajɛlen fo Mamadi Bɔrɔba Konatɛ n'i y'a mɛn k'a fɔ min ye dugu dɔ ka jan i b'a sɔrɔ dugu dɔ bɛ ale kɔfɛ hali bi an bɛ taa ni sɛbɛn ye an ko mun ma k'a fɔ Nouvelle Horizon Ɲɛdankura min ye Tuguna A Tarawele ko ka kɛ ni tɛnɛn tɛmɛnen ye min bɛnna août kalo tile 22 ma Bamakɔ min ye ɲɔgɔnkunbɛ soba min bɛ yen Centre International de Conférence de Bamakɔ CICB ko a banna jama na min kɔni ye nin kɛnɛ kan u b'a fɔ min ma ko comment on appelle essieu de justice n'ale ye commissaire ye ko ale kɔni tun bɛ kɛnɛ kan walasa ka se ka ko in ka a seereya Maître Ali Fuseni Diop ko nin ko in tun bɛ tali kɛ fɛn jumɛn kan fɛn min fɔla dɛ Asia n'o bɛ tali kɛ minnu bɛna kalata yɛrɛ koɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ko olu ka sugandili min bɛ yen n'a ko laban nana kɛ sobo yɛrɛ de koyi ko o ko kɔni ka a tun bɛ ka kɛ min ye CICB la kɛnɛ in kan min ye parti politique caman kɔni ye a fɔ ko olu sen tɛna ye a la i n'a fɔ Adema ni o bɛ Marimaca Jarabolo bi professeur n'o y'i bɔ a la RPM ni o bɛ tali kɛ min ye ni bɛnkɛ ka parti politique tɔn n'a bɛ dɔgɔtɔrɔ Bokari Ture taabolo bi Convergence pour le développement du Mali CODEM ni o bɛ min ye Useni Amion Gindo ale bolo min bɛ tali kɛ IDD kan ni o bɛ Cɛma Eder Kulubali ni o bɛ tali kɛ ale ka tɔn kan yɛlɛma Musa Mara n'o bɛ tali kɛ premier ministre kɔrɔ ale ka tɔn kan n'o fana y'i bɔ a la min bɛ tali kɛ Asma CFP ala hakilila jigila ala ma hinɛna Bube Mayiga o yɛrɛ ka tɔn ye min bɛ tali kɛ wulikajɔ tɔn wɛrɛw kan i n'a fɔ FAR an ka wuli premier ministre kɔrɔ Modibo Sidibe ani ka tali kɛ parrainage ni o ye ministre kɔrɔ min bɛ yen n'o bɛ Cɛwlen Dramé ale ko fɔ IRD Sumahila Sise ala ma hinɛna la ale ka parti politique tɔn ka taa se min bɛ tali kɛ ADP Maliba n'o bɛ tali kɛ honorable Aliou Bokar Diallo ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko wasolo hors tigi min bɛ tali kɛ parti politique tɔn caman wɛrɛw bɛ yen nɔ i n'a fɔ PRVM Fasoko n'o bɛ tali kɛ Mamadou Umar Sidibe ale ka parti politique tɔn kan ale ni jɛkulu caman wɛrɛw olu kɔni y'a jira k'a fɔ i n'a fɔ APR ni o ye ministre kɔrɔ min bɛ yen nɔ ni o ye Umar Ibrahima Ture ka parti ye ko olu sen tɛna ye nin na ko sabula k'a ko kɛla sobon ye a ko kɛla min ye ka maa caman tɔgɔ k'o bila balan kɔnɔ parti politique 271 o de bɛ an ka jamana kɔnɔ bi n'u bilala balan kɔnɔ u b'u ta kelen kelen cɛni o na yan dɛ i tɛgɛ kɛra ka don balan kɔnɔ i tɛgɛ mana bɔ ni min tɔgɔ ye an b'o kalan k'olu sen tɛna y'o la ko sabula nin ye fɛn ye fɛn min ye fɛn barikamanba ye fɛn min bɛ yen nɔ n'a bɛ jamana yɛrɛ de ko fɔ ni a ko kɛra nin cogo la ko o ye majɛba de ye baara la fɛn min kɔni ye tɔgɔw ye o kɔni nana ka na ɲɛdɔn kelen kelen maa minnu bɛ yen n'olu tɔmɔna musolakaw olu fan fɛ min ye madame Awa Kante Alliance Malienne pour le Travail o ko a ma damasurunya kan na ko Amata ni o bɔra yen nɔ madame Walette Ibrahima Convergence pour l'émergence du Mali faso olu ka tɔn i b'a ye k'a fɔ ale kɔni bi olu nɔrɔ bila min ye Umu Diko Rassemblement pour le Mali, pour le travail, min bɛ tali kɛ Aramata, olu ale bɛ tali kɛ o kan, jɛkulu wɛrɛw bɛ yen nɔ, i n'a fɔ min bɛ tali kɛ Madame Kumare Nana Konatɛ, ni o bɛ énergie initiative
pour la renouvellement africaine sira olu ye maaw ye maa minnu tɛmɛna o ni a ɲɔgɔnna caman fɛn min kɔni ye nin ko in ye an bɛ se k'a fɔ mun kɔni ye association n'o o bɛ tali kɛ société civile jɛkulu ma maa caman bɛ yen nɔ olu tɛ ka u yɛrɛ ye nin ko kɔnɔ sabula dɔw y'a yira k'a fɔ baara in kun kan ka kɛ cogo min na baara ɲɛdɔnbaw n'a kɛla tɔmɔni ye dɔw ka parti politique bɛɛ lajɛlen ye u yɛrɛ dama de ye koyi u muso t'a la u den t'a la sɛbɛnfura min b'u bolo u ka sagosi kɔnɔ parti politique ye o dama de ye n'a fɔra k'olu ka taa maaw jɔyɔrɔ fa ka kalata labɛn k'o fana ye ko ye ko min ye majɛba ye k'u kɔni bɛ min ɲini colonel Ashimi Goïta a ye nin baara in kɛ cogo min na nin baara in kɔni ye majɛba de ye sabula kalata labɛnni kodinin tɛ danaya de kan ka sɔrɔ a kan ka kɛ maaw ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ tɔmɔ min ye sira wɛrɛw kan maa minnu bɛ yen n'u bɛ kalata labɛnni yɛrɛ ɲɛdɔn maa minnu bɛ yen ni maa kolonmanw don ni maa jɔlenw don ka n'a kɛla maa dɔw ye ten ko gɔri bɛ sɔn ka y'a ko la dɛ nin kun ye sɛbɛn min bɛ yen n'an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ maa min y'a sɛbɛn o de ye tuguni A Traoré. Nouvelle Horizon fasirijɛkulu bɛɛ lajɛlen an b'u fo k'u waleɲuman dɔn karamɔgɔ Abudu Ture ne bɛ n dɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ni a bɛ wele ko indépendant ale kumanen don halisa dɛ i bɔra min ka sisan ni o ye min ye autorité indépendante des gestion des élections n'a damasuruna k'a ye EJ k'a ye mɛn k'a fɔ sa min kɔni ye jɛrɛjɛkulu minnu kan ka sigi kalafiliko ka se ka min ye ale ɲɛnabɔ cogo min na sa min ye yaasa o baaraw bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min na a yirala k'a fɔ sa min ye parti politique maaw ye olu ka fara ɲɔgɔn kan min ye maa 4 ye ka se ka o di n'o tɛmɛna ka bɔ yen société civile maaw ka fara ɲɔgɔn kan maa 7 ka se ka o ta ka di cogo min na Basirikɛ b'a y'a yira k'a fɔ sa Mali politique tɔ a sɛbɛkɔrɔ ka ca min ye politique tɔn 200 ani kɔ ko o de bɛ Mali kɔnɔ sa o la ko n'a fɔra min ye politique tɔ 200 ni kɔ maa 4 ka sugandi olu ni ɲɔgɔn cɛ ko o kɔni tɛ taa gɛlɛya kɔ o de siratigɛ la sa k'a yira k'a fɔ ko u ma bɛn a la u ma bɛn a la min kɛ sa min ye faranjala fanga ɲɛmaaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ sa min ye nin ko in kɔni min bɛ se k'a ko ban o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye tirage o tirage tɛ dɔwɛrɛ ye dɔw kɔni b'a wele ko sobon ayiwa ka tɔgɔ kɔni sɛbɛn papier la k'a bila sobon cogo di sobon ye fɛn ye aw bɛ segin a kunna ɲɛnajɛ fɛn don ni mun gagnena wari bɛ d'o ma o bɛ dɔ sɔrɔ i y'a faamuya o de b'a kɛ so ye mais ni o t'a la an bɛ se k'a fɔ a kɛla bonni de bonni ok a b'a fɔ ko kalafili man ɲi i bɛ fɛn fili fɛn min man di ye kalata i bɛ dunga de ta kalata ok merci merci karamɔgɔ merci karamɔgɔ chapeau karamɔgɔ Abudu Ture ne o kɔni kɛlen sa a bilalen min ye nin bolo kɔni kan ni o ye bonni ye sa parti politique kunbaba minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ olu kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko nin ko in kɔni ko a bɔtɔ don sɛbɛko la k'a tɔ kɛ tulonkɛ bakɔrɔba n'u y'o fɔ o ye dɔgɔliman kɛ min ye Mali ko ye o tuma e tɛ fɛ ne k'i lajɔ wa min ye Mali ko ye ayiwa n bɛ taa sara i la o Sabili a fɔ karamɔgɔ k'a ka sabali sa k'a kana ɲɛkɔrɔma tigɛ sɛbɛn ko cogo di sɛbɛn ko di o kɔni kɛlen sa ko min ye jamana ye Mali kɔni kɔnɔ gwɛlɛya o gwɛlɛya n'a nana an ka Mali kɔnɔ k'i b'a ye k'a fɔ kalafiliko o de gɛlɛya ka jugu ka tɛmɛ a bɛɛ kan ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ o baara nasugu n'o bɛ labɛn o ka labɛn ka ɲɛ o kana labɛn ni bonni ye ka sababu kɛ bonni in kɔni na sa maa dɔw bɛ yen olu b'a ɲɛdɔn maa dɔw fɛnɛ bɛ yen min ye kalafiliko yɛrɛ u tɛ fɛn dɔn a la a dɔw la n'olu tɔgɔ tora ka ta kana kalafiliko kɔni kɔɲɔ kɔni gɛlɛfa olu la ko yɛlɛma olu bɛna se ka mun baara jɔlen kɛ yaasa kalafiliko ale bɛ se ka kɛ ko sabatili cogo min na o de siratigɛ la sa min kɔni ye u ye maa 8 kɔni da parti politigiw la min ye maa 7 ye u ye maa 6 ye u ye olu ta société civile la o tɛ dɔwɛrɛ dɛ maa 4 de kan ka ta politique tɔn na société civile la maa 7 kan ka ta nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa min ye furanjala fanga ɲɛmaa ye ka fara min ye an ka ministre min ka baara bɛnnen bɛ mara cɛbɔli kan colonel Abdoulaye Mayiga olu de bɛ tila ka taa jateminɛni kɛ politique tɔn maa 8 min kɔni dara ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ min ye maa 4 ye ka se ka o sugandi olu kɔni na n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye société civile ye ale maa 6 min fɛnɛ tara o bɛ tila ka taa jateminɛ fɛnɛ kɛ
min ye o maa wɔɔrɔ fɛnɛ na maa saba ka se ka o ta o la o de la sa min kɔni ye wulikajɔ olu kɔni mɛ sen na yaasa min ye kalafiliko in ye a bɛ se ka kɛ ko sabati ko wasalen cogo min na nka min kɔni ye politiki tɔnba caman ye min bɛ tali kɛ ADEMA la ka fara RPM kan ka fara CODEM kan ka fara yɛlɛma kan o n'a ɲɔgɔnko caman olu kɔni ma se ka u sen don nin baara in na ko k'a sababuya kɛ jamana mara jamana siniɲɛsigi baara ko kɔni man ka kɛ nin kɛcogo kɔni na. Boni ma ɲi? Ko boni ma ɲi dɛ. Maa minnu kan ka jamana yɛrɛ ko ɲɛnabɔ ni o ye kalafiliko ye ko n'o taara kɛ boni ye k'olu kɔni bolo ko nin tɛ ko sabatilenba ye. Kala to k'a jɛ. O la k'u b'a ɲini furanjɛla fanga ɲɛmaa kɔni fɛ ko in kɔni bɛ se ka dilancogo la a k'a dilan ten yaasa min ye danaya ani basigi o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ ne Fasiri kɔni sɛbɛnna indépendant ale fasirijɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ. Min ye indépendant fasirijɛkulu ye an b'u fu dantɛ foli min na Mamadi Bakɔrɔba Konate MBK n'i y'a mɛn k'a fɔ maa min bɛ yen nɔ ni misiriman don n'aw taara k'a fɔ a kɛla don dɔ la a bɛ dɔn na n'aw bɛ dɔn na dɛ e ka to k'i ci a kunba nin o la a b'a dɔn k'a kelen tɛ nka n'i y'a to a bɛ k'a lama ale dun ɲɛ tɛ ko la a laban na a bɛ jigin a kɔnɔ k'a fɔ k'ale kelen de don nkalon don wa. Ni n bɛ n tɛgɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma k'a fɔ Mali Tribune hali bi n bɛ ko min na o ma ban min bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔ kunnafoni siraw ka ca fo ka taa fɔ a to ten nka fɛn min ye studio tamani ye o fana bɛ a sɛbɛkɔrɔ maana bi studio tamani maaw u bɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛ san 9 bɔɲɔgɔnko bɔ min bɛ tali kɛ kunnafoni ka se ka di Mali sigida kelen-kelenna kɔnɔna na mun bɛ tali kɛ yɔrɔ minnu ni yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni kunnafoni ko ka gɛlɛn o yɔrɔw la kosɛbɛ ka se ka kunnafoni kɛ ka o yɔrɔw lasɔrɔ studio tamani maaw olu nana i b'a ye k'a fɔ bi in na u nadon u ni maa minnu tun bɛ baara kɛ radio partenaire o kun ye radio dama de ye nka bi in na radio 80 ani radio 5 olu bi jɛkulu tigɛ di ɲɔgɔn ma min ye studio tamani ye u ka wulikajɔ bɛ ɲɛsin jamanadenw ma kan caman bɛ yen nɔ u bi u ka kibaruya di o kanw na min ye kunnafoni laselaw ye minnu bɛ tali kɛ u ka wulikajɔw kan o maa caman fana bɛ u bolo minnu bɛ dugu caman na minnu bɛ kunnafoni sɛnsɛn ka di u ma o dugu kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ bamanankan tubabukan filakan kɔrɔbɔrɔkan min bɛ tali kɛ tamasɛkan ye o ye kunnafoni di nin kan bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko maa fana kunnafoni ɲini na maa de tɛgɛ b'i dala walima maa tɛgɛ b'i tɔnna ayi i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye kunnafoni ye a bɛ sɛnsɛn k'a di min ye ladiriya kɔnɔna na min ye Kayatu Kone ale tun bɛ ka minisiri nɔrɔ bila minisiri min ka baara bɛnnen bɛ kunnafoni diko ani diɲɛ dɔnniya kuraw o kunna bi n'an b'a wele k'a fɔ Dija Kayatu Kone Dija n'ale tun bɛ radio Mali la fɔlɔ ale de tun bɛ minisiri nɔrɔ bila n'o y'i bɔ a la min ye kuma yɛrɛ kɛnɛ kan minnu kun ye kumatigiw ye o dɔ kun ye min ye Kalifa Nama Tarawele radio Mali la ale fana tun bɛ aki o tɔgɔ la min bɛ tali kɛ Umaru Bari kan minisiriso min bɛ yen nɔ kuma kɛnɛ kan ale de tun bɛ ka minisiriso jɔyɔrɔ fa min bɛ tali kɛ Banjugu Dante ale de ye Maison de la Presse ale de ye o président ye ale de ye RTL fana ɲɛmaa ye bi u kɔni kumana kuma ninnu a kɛra sababa ye a yela k'a fɔ min ye maaw ka seereya kɔnɔna na k'a fɔ min kɔni ye studio tamani ye u jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ sabula bɛɛ ni kɛnɛ ka sisi kunnafoni ka sɔrɔ a sunkɔrɔ gɛlɛya minnu bɛ maaw kan u k'u tɛgɛ di min ye Mali ye arajosow ma k'a sɔrɔ u m'u tɔgɔ la fréquence ɲini dɛ olu ka baara kɔni ɲɛsinnen bɛ o de ma n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye seereyaw ye nin kɛnɛ kan o kɛla min ye kunnafonidila dɔw fɛ i n'a fɔ min ye Mohamed Daɲɔgɔ ale bɛ kunnafonidiso dɔw tɔgɔ la Mali la yan nɔ i n'a fɔ Middle 1 ale ni VOA min ye Masire Diop ye ale bɛ min ye kunnafonidisɛbɛn min bɛ yen n'an k'o ma ko indépendant ale bɛ olu tɔgɔ la ale ye fasirikɛba ye Marietou Konate journal min bɛ yen n'an k'o ma ko journal l'annonceur ale bɛ o kɔnɔna na n'ale yɛrɛ bɛ fasirikɛ o kɔnɔna na min ye o ni a ɲɔgɔnna caman k'i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ye seereya di k'a fɔ kunnafoni dicogo sariya minnu fɔla la min ye u ye wulikajɔ kɛ o fɛn caman na kunnafoni yɛrɛ tun bɛ banba fɛn min kan jango don babu o de tun ye k'a fɔ musow ani cɛw minnu bɛ kunnafoni baara kɛ u bɛ se ka lakana u ka baara kɔnɔ cogo jumɛn ka taa
kunnafoni ɲini ka kunnafoni sɛgɛsɛgɛ ka kunnafoni di ka sɔrɔ gɛlɛya mun sɔrɔ kuma kɛnɛ kan kuma caman bɛ u fɔla a yirala k'a fɔ dɛ min kɔni ye kunnafonidilaw ye gɛlɛya bɛ se k'u sɔrɔ sabula u bɛ kunnafoni di maa minnu kan n'a bɛ taa maa min juguya la a bɛ kɛ o kɔnɔ k'a fɔ a kɔni a tɛ ne de fɛ ka sɔrɔ kunnafoni n'a kɛcogo don ko gɛlɛya wɛrɛ b'u kan dɛ o de ye u yɛrɛ ka cogoyaw ye kunnafoni min ɲini cogoya jumɛn na e mun bɛ kunnafoni ɲini se tɛ e ye dabali t'i ye maa wɛrɛ mun bɛ yen nɔ ni o ye sɔrɔbanci ye kuma dɔw la o bɛ se ka e bololasɔn wari la kuma minnu ni kuma minnu ka di a ye k'o f'i ɲɛna i k'o fɔ a fɔla k'a fɔ min kɔni ye wulikajɔ ye wa kɛ ka se ka kunnafonidilaw bila minɛn kɔnɔ minɛn minnu kɔnɔ u tɛ se ka ɲɛbɔ maa wɛrɛ fɛ u b'u ka baara kɛ jɛlenya la n'o y'i bɔ a la ko ka fɛɛrɛ kɛ fɛn min kun fɔla ni o ye bɛnkan sɛbɛn ye n'o bɛ kɛ sababu ye min ye kunnafonidilaw ye convention collective ni o bɛ tali kɛ ka se ka u ka saraw dansigi patron de presse n'o ye kunnafonidisotigiw ani a ɲɛmɔgɔw ye olu fana ka wulikajɔ kɛ walasa ko ka se ka dafa nka a yela k'a fɔ min kɛlen bɛ ka o ko fana balan o de ye i ka mɔgɔw ye videomaniw olu kɔni nanen bɛ u kari nin ko in na waati laban in na bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ journaliste ye i b'i ka smartphone i b'o san dɔrɔn forfait 40 n'i y'o ta i b'a fɔ cogo di i b'i da sago fɔ nka i b'a kɛ cogo di i b'a converti n'i y'o converti forfait bɛ caya n'o kɛla miniti dama dama i bɛ se k'o kɛ ka maa dɔ ta a tɔgɔ ma k'o sɛbɛkɔrɔ nɛni k'o lajaba n'a gɛlɛyala i bɛ se k'a fɔ de ko Barofa Media walima MBK Media walima MBK TV sisan kɔni ni MBK Media yɛrɛ fɔtɔla de ye fɛ tan n kɔni bɛ mun f'i ye n'i ka kunnafonidi la k'a fɔ ko i bɛ t'i yɛrɛ ɲami ko dɔ la k'a fɔ ko i bɛ ne wele karamɔgɔ n'i m'a kɛ sariya kɔnɔ karamɔgɔ n'a kɛra cogo o cogo ne ka karamɔgɔ de yɛlɛma cogo t'o la n bɛ mun f'i ye ayi i ni faamaw bɛ ɲɔgɔn fɛ ka na ko i ka karamɔgɔ ye dɛ ayi ka karamɔgɔ ye dɛ n'i bɛ kuma ka ɲɛ faamaw n'a ye kuma o kuma mɛn ta n ka karamɔgɔ a fɔ a sabu la ayi sabu la tɛ ayi n'o ye kuma o kuma mɛn ta ne ka karamɔgɔ ka kuma don dɛ n'i ye kuma min fɔ arajo la i ye mun sɛbɛn journal kɔnɔ walima i ye mun fɔ télé la kunnafonidiso bɛ se ka jɔ i kɔfɛ o la nka i ye mun fɔ i ka WhatsApp n'i ka Facebook kan tiɲɛ yɛrɛ la i yɛrɛ minɛ dɛ o ma nɔgɔ dɛ nin ko nin fɛn ninnu de sɛbɛn ɲinina min ye an ka jamana kunnafonidilaw fɛ a kɛla minisiriso maaw ɲɛna a kɛla min ye kunnafoni sow ɲɛmaw ka taa se min ye kunnafonidilaw ka ɲɛmɔgɔw yɛrɛ u sigilen ɲɛna an bɛ dugawu de kɛ sa min ye Studio Tamani ye u ka san nata san kunbɛw ala k'o jira an kɛnɛ na kunnafoni sɛbɛnna maa min fɛ o de Aminata min ye Agali Yatara ye Aminata Agali Yatara ma fo ka waleɲuman dɔn karamɔgɔ Abudu Ture ne bɛ nɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ni o b'a wele ko le républicain k'an ka na farikolo ɲɛnajɛ ale kunkanko kibaruyaw la kɛrɛnkɛrɛnyana min ye éliminatoire CHAN Algérie san 2023 ale baaraw kɔni a ɲɛbila baaraw n'u donna o de siratigɛ la sa CHAN ale yɛrɛ ye min ye farikolo ɲɛnajɛ ye min ye o tɛ dɔwɛrɛ ye an ka tolantila minnu bɛ yen Mali kɔnɔ n'u ma bɔ ka taa jamana wɛrɛ la nin ye olu ka tɔgɔlakani de ye k'a fɔ de min ye tolantila dɔ bɛ Faransi ayiwa k'o bɛna ka na tolan tinina ayiwa o baara tɛ a la o ye de an ka tolantila minnu bɛ joliba la ayiwa o n'a ɲɔgɔnko camanw Sadi Maliyɛn AS Yɛrɛli o n'a ɲɔgɔnko caman walima AS yɔrɔ dugu in tɔgɔ bolo an kɔnɔ AS Tuba olu ka fɛn de don AS Buatu Farago Buatu i t'i ka dugu don a la Bakɔrɔba ala kana tɔgɔ dɔɔni sɔrɔ nin sen fɛ i ka dugu tɔgɔ don a la FC Suba FC Suba yɛrɛ balontan bɛ tɛmɛ maa 7 kan ayi dɛ Bakɔrɔba aw bɛ championnat la aw bɛ yɔrɔ jumɛn na aw bɛ championnat yɔrɔ jumɛn na deuxième division est-ce que aw bɛ hali Segu est-ce que aw bɛna jouer Segu aw bɛ jouer Segu kɛ Segu fan jumɛn Segu kɔnɔna na kɛ aw bɛ jouer Segu ba tigɛ ka taa jɔn fɛ o kɔni match amical de ye cogo di ne ni Jawo bɛ ɲɔgɔn dɔn n teri don denmisɛnninya kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ nin yɔrɔ in na an bɛ taa ballon ta ani équipe jɔlen tɛ koyi ballon talaw bɛ Suba karamɔgɔ Abudu Ture aw ka entraîneur a y'a Tami a Talabi ni entraîneur bɔ yɔrɔ man ɲi naam o y'an ka entraîneur ta Suba entraîneur ko bɔ yɔrɔ jumɛn ka taa a bɛ loger a ka logement il est logé hôtel de Suba véhiculé hôtel de Suba naam
fasiri ba ko di fasiri ba ko aya jira ka fo sa min ye degele karamgo ni o ye nuhu jani ale kon bora min ye tolancilo ka lesi ka da kene kon nga ka sabu ya kon nge nala mabashike min ye kare natanyi otukalo kile mugani sheki samba fulani mugani fula mali aline murovya kanga nyonzoro no temena kaboyi shibiri mi dawka no bibe septembre kalo kile sababo samba fulani mugani fula mali aywa ali feneni minyi Sierra Leone aywa olu kanga nyonzoro Bamako ya Ramdu Touré ni mbele jele temene ko kaboyi minye lisu ye olu kono mbora kabi gardien ka fa kono ve iba ye ka fo Germain Berté ay Sierra no temena kaboyi Yusuf Koita Joliba AC Abubakar Dumia Afe no temena kaboyi minye défenseur ye sa ama ye ka fo Sekou Jara Joliba AC Draman Traoré 11 créateur Ousmane Diallo Joliba AC Suleiman Koulibaly ASRL Mohamed Kamara ASRL Barou Sanouko Joliba AC Emile Kone ASRL Mahamadou Kamara Yele Olympique no temena kaboyi amena chamanche bulu kon veni ko million yi Ali DC Sissoko Stade Malien de Bamako Makan Samabali ASRL Omar Kamara Joliba AC Fadi Sidiki Koulibaly Joliba AC Sekou Konate Stade Malien Nankoma Keta Joliba AC Ibrahima Sidibe ASRL no temena kaboye amena ataka nga fafe Musa Diallo El Siba Jibril Koulibaly Joliba AC Ousmane Kamisogo ASRL Mokhtar Cissé US Buguni Amidou Sinayoko Joliba AC Karamabou Touré kabi ye ka fo minye ni lise mi mbora ma mugani saba ka yeme ka fo yelma chama ngoni ngeme ala sabu ke minye ademiseni nakaw ye ashifina kaw ma kura chama ngoni yeme ala ko dilasa anga degele karamgo kura ni o nuhu jani ale koni ya yira ka fo minye malikura ko koni yesa ale koni mfere mina fere ne dabalike yasa min ngoni shani ngoni akupu abisega na anga jamana kono chugumina sabu koni nge ka bise wati jamo ko mali ale fama me minye ka shani konenda konga ale bina fere ne dabali bele jele konenge yasa minye shani minganga ta minye Algérie san 2023 mali ale biseka na nayi chugumi ngonena ola ami jeka dugo ke minye anga samata sego konenyi mingoni ni eliminatoire ni aywa abiseka ke ku sabatile chugumina yasa ubiseka ta minye shani ale re kene konenga ne basiri ngoni zebina Musa Samba Diallo konve asamana ka bo minye les républicains konay minye jawoyi Diallo amba do ka fo wati koni o sebe koro corona ga ambi sangani damadinyi ife wala sa fami yi kuna funi sebe woni ka se ka dafa ama anteke do balan kono e bon sebe nye mungo angumu mako sore mako wula ko alibi angata dire dai kibay ka fo kudo koni kala kumimbe no nayi mawko ni sebe koro kamanaga ni ataka laje dire kondana kibay ka fo min koni ni mado de shuyela jila may shuyela jila wati mina min yi ji dombaw ye n'olu ye sumono ni bozo ye olu koni ni lasomini ke jona min yi gendarmerie maw ye olu ye wuli ka joke o tala ka taa suin naje u ba yelema ka klaka yelema ma sime idonro sorala u ye kangan gusi dugu kono ka fo mado koni suyi mbe jila oni maminga ma kembe ka fo ko tunimbe mo ko wuli ka joke jona wala sa ko ka se ka nyedo gami dumina ina fo bi iba ka fo min koni ni kunafunu ni ajenjela fambe mo koni nya jira ka fo do ko anake ko do de karogere wala ta ka segere ka kan bishi wala maka kudo kala no ka soka aflijila do fana yayi ka fo jiyele limin kala de ma do de bita dangandala ka fo ku bita uku ado le baso ni jiya ke absega ke albid ayela dire ga mabo dire dugula jikel maka ta ka bo famoro fe ko kuma do be bsega yala ya mun kon be no donendo o de ka kibara fo mawye munum badala munu muta uku munu muta finunku munu muta minonku minu mbino ka fo lubita minye kusi ka jilaje ku beki yakli to iyela biji le no kusobe yoro chamana ni ma farati ikumita yoro ni mina katiku flode ni ma farati ji la ka se akela ake minna ni kubita bi oro la jibse katani ni ngwe sebe min bi nanga sama ka bo sorde mako kono ma min ya sebe ode la ya jarai am dugo ke ma min fatla ka hinala ka ya fama ala ka an yoro fana nya ka anta dun min
ye Modi Boroba Konate waati n'a ka waati mana se bi taa an b'a bila yan nɔ